n'i bɛ fɛ ka muso karaba muso min bannen don i ka furu ma walima muso min y'a to i ka furu kɔnɔ a bɛ fɛ k'i janfa a bolila i bɛ fɛ k'a karaba jagoya a ka sigi a cɛ kun nin kura nin aya in de b'a kɛ bilahi nin tɛ dɛsɛ diɲɛ muso si la i tɛ nin kɛ muso si la k'o tɛ sigi i ka furu la quoi o tɛ kɛ o moriw b'a fɔ nin ma ko fi samumin wa hamimin mina nasira fila d'i ma a bɛɛ ye kabako ye n'i y'a kɛ muso la dɔrɔn bilahi ala b'a karaba i ye o muso kelen bɛ sigi i kun a kɔrɔbɔ dɔrɔn a bɛ kɛ dɔnni ye wulibali ye wezi muru kɔrɔ dɔ ta n'i ye muru kɔrɔ sɔrɔ fi samumin wa hamimin i k'a sɛbɛ siɲɛ kelen pe muru kɔrɔ sanfɛ a mimu naani i k'o kɔnɔ bonya i ka muso tɔgɔ ni i yɛrɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ani i ka furuko hami wezi i ka mimu ninnu datugu i ka muru in da tasuma sanfɛ i ka kɔlɔsi ta n'i ye kɔlɔsi ta arakan fila sirilen kɔ i b'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i b'a wurudi fi samumin wa hamimin fi samumin wa hamimin fi samumin wa hamimin i b'a wurudi o cogo la siɲɛ 1114 wezi bilahi a ye nin kɔrɔbɔ muso dɔ la muso min bana a cɛ la walima muso min y'a to a cɛ kun k'a ka minɛ ta ka boli a bɛ fɛ ka cɛ janfa nin kɔrɔbɔ a la o muso kelen bolibaatɔ bɛ na a cɛ ɲini m'a d'i ma a nasi la ni aya kelen in sɛbɛ wala ka siɲɛ 77 n'i y'a sɛbɛ siɲɛ 77 i k'a nasi bɔ n'i y'a nasi bɔ yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko timitimini o ɲini i k'o kɛ a nasi la parfait dɔ bɛ yen ko parfait musku o ɲini i k'o k'a la cɛ o cɛ y'o nasi mu nkali na ala bonya na i muso bɛ k'i fɛ wa fo saya a t'i janfa siga tɛ nin na dɛ wa cɛ min bɛ yen k'i ma furu sɔrɔ ni nasi bɔ i ka to k'a mu ala bɛ furu d'i ma a faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma nin kɔfɛ maa min b'i fɛ ka nafolo sɔrɔ ka ala wele nafolo ko la ala k'a d'i ma a sira jɛlen min n'o d'i ma ala ka kuranɛ kɔnɔ nafolo sababu bɛ kuranɛ kɔnɔ taa kana taa la n'i y'a kɛ a bɛ kɛ o ye suratul waqi'a di maa min b'i fɛ ka karabali kɛ nafolo ko la ka nafolo karaba ye k'a sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ iza wakati baara don ale saraka ye sɛ jɛma den 3 ye mais ale baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani i ka sɛsɔn 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara i y'a faamuya iza wakati nafolo baara bɛ kɛ o cogo la maa o maa bɛ fɛ ka iza wakati baara kɛ a tigi bɛ se ka weleli kɛ an ka telefɔni numéro o ye +223 72 24 02 98 ne y'a f'i ye ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ da ni ka tila ka sababu kɛ kow la maa o maa bolila sababu nɔfɛ ala b'i sɔn n'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ko kow tɛ tiɲɛ ye minnu donna sababu kan bilahi i bɛ n'u ye sababu ye tiɲɛ ye ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ k'an ka tugu sababu nɔfɛ sababu wulibali min bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a bɛ nafolo lase adamaden ma o de ye iza wakati baara ye n'i y'a kɛ ala b'i sɔn a faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma o la an bɛ kuma kundala surunya yan ka dugawu kɛ an lamɛnbaga bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an sago k'an ye ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'o kɛ alaya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli